Sama mone bi malion jorona ko nu hamina ko do odela sama mone ma fen fara ka wari cili musakaw kan wa aka no ni mali wari ci siro be amada o made sama mone bi do fara ode kuna wari ka ni wari bonisi awo ni wari bonisi koni awa sani ke o ken sama mone application yi awe wari soro aka compte bonisi la kadam ne credit la abonnement télé fuka tase kurani di saralima ope bonisi soro ni bela naka bonisi buguna doron obse ka yelema aka sama mone konti la ka sani were ke na yi walima kata wari jebo anga la sigide no fi oye mone bo yere la aka shifle sisa ni sama mone application télécharger li Play Store walma App Store ka soro ko to sebe ni sama mone yi ode kuna wari be augmenter sama mone ireta awo ireta ni ireta yi Bismillah anga jamukan kene kan données personnelles on en parle ni kuna fon tilmay mun bora APDP mo yoro ko ka da chakedaw kluka jamana chakedaw bararo privé inafo banque microfinance hôpital laboratoire de santé agence de communication presse écrite presse audiovisuelle minu boulangerie supermarché hôtel bar restaurant école publique école privée avocat notaire huissier pharmacie société de vente de véhicules jamana chakeda fefe baraken aramaden tokola kunafuni malikono ko courrier bina se awma ka ou invité akona ko traitement déclaré au niveau de l'APDP ni courrier sera awma obse ka wuli ka se APDP la akwa traitement ñogo fe awba cartographie ka don akona formulaire du rempli au formulaire rempli ko fa kan ka musaka joli sara o bela jelemi do kluka APDP la wala sa akwa kunafuni ya soro ni courrier nununa obse ka nega juru ci 20 23 86 15 ou bien ka wuli ka se APDP la ñefoli ka kawye ka o blasra ka bɛni baaraw kɛcogo ɲuman sabatili ye société énergie du mali ale bena mise à jour kɛ a ka compteur papier isako bɛɛ lajɛlen na donna nataw la ni fɛrɛ kura min filɛ nin y'a dabɔkun ye ka se ka jigiya to ye ani baara kɛcogo ɲuman k'o sabati ani maa minnu bɛ baara kɛ kuran na olu ni ɲɔgɔn cɛ nin compteur baaraw bena kɛ ka bɛni octobre kalo tile 16 ye san 2024 b'a fɔ kɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen ye a bena code 3 de sɔrɔ chiffre 20 na ta o ta n'o kɛra aw fɛ nka a tɛna kɛ kelen ye bilen nin baara in hukumu kɔnɔna la ka se k'a kɛ a ka ɲa kɔdu nunu u bɛ da ɲɔgɔn kan cogo min na o de filɛ nin fɔlɔ i b'o don compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka filanan tugu o la compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka sabanan n'o y'a laban ye k'o tugu o la compteur bɛ sɔn o la edem SA ko b'o kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na dɔnniya nin baara kura min filɛ nin ye sagon tɛ se ka kɛ a kunna baara hukumu kɔnɔna la n'o y'a sɔrɔ kɔdi minnu salen don aw bolo n'a ma la baara fɔlɔ a y'u la baara ka compteur la yanni nin mise à jour cɛ n'a ye gɛlɛya sɔrɔ walima n'a mɔgɔ bɛ kunnafoni dafalan na k'u b'a da u ka kɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen kulo kan a y'an ka centre d'appel wele min ye 36 077 walima a ka taa an ka agence dɔ la kelen na lajɛlen aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client aw bɛ an filɛbaaw ni an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman dɔn wulada in na an ka baabu an bɛna sigi a la kumabaw bɛna tali kɛ sɛnɛko la yiriwaliko ale ni jamana kɔnɔ kibaruya minnu bɛ ka kɛ ni basigibaliya ye an bɛna an da don o la jɛrɛ min tun bɛ sen na sa n'o o ye tile fila baara ye concertation ale kɔni kun cɛra
an y'a ye k'a fɔ marabolo caman na partiw ka ciliko kuma o bɔra a kɔnɔna na dɔw fana kɔni y'a yira sa ko ka partiw dulon dɔw ko fana ko k'u kɛ parti kulu 2 ye nin bɛɛ lajɛlen yaasa aw ka se ka faamuyali kɛ na sa a b'aw sɔgɔlen to an na an bɛ sangaw olu fɛ yen ka sangaw fo k'u waleɲuman dɔn fala ye san yɛrɛ kɔnɔna na fana baara min tun bɛ sen na n'o sigira office de moyen banni fɛ n'o kun ye sa ka se ka sɛnɛkɛlaw olu kɔkɔrɔma doro maloko ta nasira fɛ baara in o fana kuncɛra kuncɛli senfɛ sa min ye sɛnɛkɛlaw ye an na kuma d'olu yɛrɛ ma wulada in na u ye min fɔ an ka jɛ an ka olu dɔw filɛ k'u lamɛn. Muhammadu Jalo ka bɔ Talo ne ye coopérative baarakɛla ye ɲinan san kɔnɔ kuma minnu fɔra nin ye an ma kuma ɲuman mɛn ka tɛmɛ nin kan bi ta in kan kuma minnu fɔra yan sisan kuma ka tɛmɛ a kan parce que n bɛ kan ka baara kɛ n dɛmɛbagaw bɛ yen minnu bɛ se k'i bilasira o fana bɛ yen o ye a parce que an mago bɛ nin de la mais san min tɛmɛna tan n'o samiyaji tɛmɛna n'an kuma n'o kan an bɛ taa fili la anw ka fan fɛ ji cayara anw kɔni labɛn min bɛ yen sisan ka na san nata la anw bɛ se ka labɛn k'o kɔnɔ an bɛ se ka fɛn sɔrɔ n'ala sɔnna ni ji ma k'o cogoya an bɛ fɛn sɔrɔ ka jira sannikɛlaw na min b'an nafa an kɔni ka sɛnɛkɛfɛn belebeleba an kɔni tiɲɛ tɔgɔ ma mɔdɔ an bɛ segin kuma kan anw tɛ gamiya ka sɛnɛ anw bɛ so tan ni wagati ni nɛnɛ kalaw an ka sɛnɛfɛn ɲuman y'o de ye ani adini bon yanni kuma ka ca a nafa ka bonya ba mago bɛ min na an b'a fɛ kɔni min fɔ o ye nin ye samiya tɛmɛlen kɛra cogo min na bɛɛ b'a caman b'a dɔn a ji nana cogo min na n'an b'an dɔ fɔ coopérative a ye t'anw fɛ an bɛ se ka nin hakɛ in d'aw ma ɲina non anw tɛ se k'o an t'o layidu ta sɛnɛ nata ni an bɛ layidu ta ni o de ye samiya donda in k'a tora ka taa samiya kɔnɔ n'a y'an dɛmɛ ka se samiya tigɛ ma an bɛ se ka fana bɛ se ka min kɛ an fana b'o sɔrɔ. coopérative tɔgɔ ye coopérative dun ka fa komi anw ye bayɛlɛmalikɛlaw ye an ye opérateur économique ninnu ka kuma lamɛn an ye producteurs fana ka kuma mɛn komi anw bɛ malo caman de sisan an b'a bayɛlɛma mais ni changement climatique nana don kow la a bɛ se ka na ni yɛlɛmɛ dɔɔni anw ka sanni fana na a ka ca ala fɛ ɲinɛ ta kɛra cogo min na malo farama a ma sɔrɔ kosɛbɛ donc on a été obligé k'a kɛ malokisɛ ye komi dɔw ko k'u bɛ malokisɛ feere dɔw fana ko k'u bɛ malo caman feere an kɔni tɛrɛlen don k'a bɛɛ san mais anw fana b'an sɛmɛ wari bontigiw la n'o ye bankiw ni sɔrɔ yiriwa n'a ɲɔgɔnnaw ye ani ɲɛsigisow n'a ɲɔgɔnnaw caman donc an b'a ɲini olu fɛ olu fana ka se sababu ye ka wari lase aw ma anw fana ka se producteurs ma ka contrat passer an n'u ni ɲɔgɔn cɛ pour que anw bɛ se ka malo kaba ɲuman sɔrɔ cogo min a caman k'an laɲini sabati parce que ni malo farama ɲuman sɔrɔla bayɛlɛmali min bɛ kɛ o fana bɛ kɛ ɲuman ye o ɲuman bɛ se consommateurs ma mais a bɛ sɔrɔ prix la fana prix min fana nɔgɔyara n'i y'a sɔrɔ prix dɔ la prix min ka nɔgɔ i fana b'a di consommateurs ma nɔgɔya la o la sugu bɛ nɔgɔya bɛɛ b'i ta sɔrɔ i n'a fɔ kɛlɛtigi y'a fɛ cogo min na ganaya min fan bɛɛ an ka nɔgɔya ɲɔgɔn ma pour que an bɛɛ ka dɔɔni sɔrɔ jamana ka lafiya pour ka faga sabati o kun ye ne ka kuma ye. Anw ye an ka se ka baara kɛ ni MPC parce que olu ka baara taabolo ka se ka siko ani engrais ko ani bin fagalan ko ka se ko olu garanti donc anw fɛ o de ye sɛnɛ yɛrɛ koloma yɔrɔ ye donc u bi kɛnɛ hakɛ min bi anw fɛ yen ni an bɛ se ka base o kan a bɛ se ka taa fɔ hectare 300 hakɛw la donc hectare 300 hakɛw la an ka provision ka se ka tɔnni 200 ka se k'o produit donc n'u bɛ se ka o intrant lase an ma donc anw pɛrɛlen don fana ka se ka o malo caman fana kɔmasegi kɛ u ye donc ne bɛ bɔ kuma na. Ka sanga ni laɲini dɔ don ka sanga bɛɛ lajɛlen ma opérateur minnu bɛ yan ani OMB yɛrɛ sigi in kɔni a ɲɛna a tile fila sigi ɲɛna mɛ tile bi laɲini dɔ de kɛ a surunyana dɔɔni donc o min laɲini kɛ hali sisan ni a sigiyɔrɔ bɛ kɛ pour que hali sisan an bɛ se ka faamuyalibaw sɔrɔ a kɔnɔ faamuyali kɛra dɛ dɔ ka sɔrɔ a kɔnɔ hali sisan n'an bɛ taa ɲɛfɛ dɔɔni parce que aw yɛrɛ ka waati sera ka ban an b'a dɔn sarali ko don musaka ko don
donc ni laɲini wɛrɛ bi kɛ a bɛ se ka dɔ bɛ se ka fara a kan cogo min a bɛ se ka ɲɔgɔn don a kɔnɔ cogo o ye dɔ ye ani acteurs minnu bɛ yen n'o ye anw producteurs ye hali sisan ne ye laɲini kɛ aw fɛ n'a bi tɔnsigi ninnu kɛ a ka an don a kɔnɔ hali sisan kosɛbɛ pour que an hakili ka dayɛlɛ minnu bɛna yan nɔ i b'a sɔrɔ olu de mɔgɔ ni minnu kan ka taa restitution kɛ bon olu ka se ka taa restitution kɛ f'a ka kɛ u ka faamuyali jolen de sɔrɔ kosɛbɛ mɔgɔ caman sigilen bɛ kɔfɛ yan nɔ kuma fanba bɛ kɛ ɲɛfɛla de la kuma fanba a hakɛ to n ye laɲini de kɛ donc n b'o fɔ pour que a ka faamuya en même temps an ka kumaw a ka se a seyɔrɔ la opérateur minnu bɛ yan caman ye dɔ fɔ an yɛrɛ mɔgɔ bɔra i b'a fɔ ne ka jɛgɛ baara dugukolo min b'anw bolo a bɛ se ka kɛ contre-saison kɔnɔna na an bɛ se ka baara k'a la parce que a yɔrɔ ji ka bon i b'a fɔ Gambia ka ko ni fɛngɛ ninnu fɔra an bɛ se ka contre-saison k'a la cogo min an b'o laɲini kɛ OMB bɛ ka an dɛmɛ a la bi an bɛ ka contre-saison dɔw k'a la o bɛ se ka laɲini dɔw sabati donc n ka kuma ye o ye. Ayiwa an bɛ to o maloko hukumu kɔnɔna na ka bɔ Sankaw fɛ yen ka taa n yɛrɛ sɔrɔ sa min ye Bamakɔ forum kɛrɛnkɛrɛnnen sigira sen kan bi min ye sɛnɛko ta nasira fɛ sɛnɛ k'ale don ba la ka dɔ fara a kan yaasa dɔ bɛ se ka fara an ka sɛnɛw kan cogo min na san 2023 san 2024 Mali tun ye laɲini kɛ sa ko fo a ka malo sɛnɛnen a ka se ka tɔni 3 sɔrɔ a yera sa k'a fɔ ko min ye tɔni 2,900,000 o de sera ka sɔrɔ min ye degun n'u ta bɛɛ lajɛlen sɛnɛkɛlaw olu kɔni y'u jeniyɔrɔ fi kuma tɛ malo min ni a bɛ bɔ kɔ kan dɔ ka se ka bɔ o tun na cogo min na an ka jamana kɔnɔ o hukumu de kɔnɔna na sa premier ministre n'o ye général division Abdoulaye Mayiga ye sɔgɔmada in na ale ye jɛrɛ dɔ sigi sen kan sa jɛrɛ min n'o bɛ tali kɛ malo sɛnɛ ka musaka don a la an ka jamana kɔnɔna na ka kɛ ni fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen don sa ka dɔ fara malo sɛnɛcogo kan an ka jamana kɔnɔ n'o ye PNR seri ye o baaraw olu kɔni ɲɛbila baaraw kɛra bi premier ministre yɛrɛ ale tun bɛ yen dunkafa sabatili waleya in sigikun ye o ye ka dɔ fara an ka sɛnɛkɛlaw ka sɔrɔw kan ka dɔ fara min ye Mali yɛrɛ bɛ se ka malo min sɛnɛ san kɔnɔna na ka taa se fo tɔni 5,000,000 n'a kunkanfɛnna laɲini y'o ye yanni san 2030 san cɛ olu la sa wulikajɔw kɔni kɛlen don min ye marabolow kɔnɔna na yɔrɔ min na ni sɛnɛkɛlaw bɛ yen ka se ka olu kɔni ka o senkɔrɔmadondoli baaraw kɛ min ye nin waati na sa malo kɛrɛnkɛrɛnnenya la faliri boli ka bɔ segukaw fɛ yen ni ale yɛrɛ interprofessionnel ɲɛmaa ye nin jɛkulu min sigira Bamakɔ a ye foli ta ka ɲɛsin a ko ma a ko sa ko nin kɔni ye fɛɛrɛ ɲuman ye fɛɛrɛ min bɛna to musaka kɛrɛnkɛrɛnnenw bɛ sɔrɔ ka se ka se olu malo sɛnɛnaw ma a ye hakililajigi kɛ k'a jira k'a fɔ ko min ye premier ministre kɔrɔ Modibo Sidibe ale tun ye initiative min kɛ ko nin ye o hakilina bɛɛ lajɛlen bɛ taa kelen na min ye furancɛla fanga ɲɛmaa ye sa général d'armée Asimi k'ale fana b'a fɛ k'i sen da o sennɔ la yaasa Mali a ka kɛ dunkafa jamana ye an lamini jamanaw olu fana ka se ka musaka balo sɔrɔ an fɛ kuma tɛ an bɛ AES min kɔnɔna na nin fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ yen n'o ye PNR seri ye ale sigikun yɛrɛ ye o de ye Mali kura ɲɛtaa sira san 3,000 ani kɔ ka se ka o fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw k'olu fana jiji sɛnɛko ta nasira fɛ yiriwaliko ta nasira fɛ k'a daminɛ san 2024 na ka taa se san 2033 ma waleya in kɔni kɛkun ye o ye wulikajɔw kɔni kɛlen don sa k'a yira sa k'a fɔ ko min ye 100 sirada la 60 kɔni o kan ka sɔrɔ an yɛrɛ ka jamana fɛ miliyari 14 a n'a kunkanfɛ o de kan ka don waleya in na yaasa laɲini ka se ka sabati premier ministre ale ye foli ni tanuni ta ka ɲɛsin maaw ma maa minnu bɛ yen n'olu bɛ alimaɲikaw ka jɛrɛjɛkulu kɔnɔna na dɛmɛɲɔgɔnya la ka na se maloko ta nasira ma a y'olu fo kɛnɛ kan fana maa mafalen minnu bɛ yen olu kɔni bɛɛ lajɛlen u ye a yira k'a fɔ ko nin hakilina in ka ɲi min ye kɛnɛ in ye sa ale kuncɛli yan'a kuncɛli cɛ sa sɛbɛn kɔni de bɛ yen sɛbɛn min bɛ tali kɛ sa baara in kan ka taa bolo minnu fɛ hakilinaba minnu b'a kɔnɔ u y'o tɛgɛnɔ bila Mali ale tɔgɔla sɛnɛ minisiri Daniel Kelema Simeon ale ye i tɛgɛnɔ bila a la baɲumankɛjɛkulu olu fana y'u bolonɔ bila a la premier ministre halisa an bɛ to ale ka baaraw hukumu kɔnɔna na Mali kɛlen don ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen min sigi sen kan sa n'o o tɔgɔ ye ko Mali kura ɲɛtaa sira ka bɛn ni san 2063 san ye o laɲini ni o bɔra minisiri min bɛ sɔrɔko kɔnɔ an ka jamana kɔnɔ
min ye baɲumankɛw ye k'olu sen don o ko in na musaka bɛ se ka sɔrɔ cogo min na o baara kɔni o tun bɛ bi premier ministre général de division Ablaye Mayiga ale tun b'o kɛnɛ ka CICB ale kɔnɔna Bamako min ye maa mafalenw ye ka taa se lasigidenw ma sa olu bɛɛ lajɛlen nana fɛɛrɛ in kɔni a sigilen don ka taa bolofara 5 kan bolofara 5 min ni laɲini kun kɛra sa k'a ɲini jamanakuntigi Asimi fɛ ale ka kɛ nin ko in kɔkɔrɔdonbaa yɛrɛ ye nka bi a y'i wasa don premier ministre la o kana CICB la sa ko in yɛrɛ mun b'a kɔnɔ a ka ɲɛfɔ jamanadenw ka faamuya Malikura taasira san 2063 a bɛna tali kɛ mun na mun ni mun de b'a kɔnɔ nin taabolo kura ye ni o bɔra minisiri sanu yɔrɔ u y'a yira sa k'a fɔ ko jɛrɛ minnu kɛra an ka jamana kɔnɔ n'o ye assise nationale ye ale kɔni tun y'a yira sa ko ka fɛɛrɛ sigi sen kan fɛɛrɛ minnu b'a to sa Mali yɛrɛ bɛ se k'i munumunu a yɛrɛ kan k'a ka yiriwali baaraw kɛ a n'a dɛmɛbaga jɛkulu o de la sa min ye nin hakilinaba in ye u y'a yira sa kɔni k'a bɛ tali kɛ jamana yɛrɛ la kurakurali fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw na taabolo 5 o de bɛ a kɔnɔ dun ka fa k'o sabati k'i sinsin yɔrɔ 5 kan yɛrɛma hɔrɔnya ka se ka o sinsin bɛɛ ni kelenya ni lakana min ye lakurakurali ani mara taabolo k'olu bɛɛ lajɛlen yɛlɛma sɔrɔ bɛ se ka yakubaya an ka jamana kɔnɔ cogo min sɔrɔ kuntalajan yiriwali kuntalajan jamanaden yɛrɛ ka sɔrɔ a yɛrɛ ka yiriwali kɛnɛw kan a n'a ka togodaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na muɲu ni sabali ni a ka timinanja kɔnɔna na sa ka baaraw sigi sen kan an ka sigidaw la an ka taabolo la ani an ka ko faamuyacogo la ka kɛ ni waati yɛlɛma kɔlɔlɔw ye sɛbɛn in a bɛ tali kɛ o la min ye nin kuntilenna in ye n'o ye Malikura taasira ye ka bɛn ni san 2063 ye ko a taabolo fɔlɔ o ye bolofara 11 o de bɛ a la min ye farafinna jiginɛ Mali ka se ka kɛ o ye ka dunkafa sabati o y'a taabolo dɔ ye o kɛ kun ye sa Mali yɛrɛ bɛ se cogo min na sa ka dunkafa matarafali baaraw kɛ yelen kura o fana ye taabolo dɔ ye n'o b'a kɔnɔna na ka kuran k'o di yaasa yelen bɛ se ka jamana fan bɛɛ lajɛlen labɔ cogo min kuma tɛ an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na maa minnu bɛ yen n'olu ye magobatigiw ye olu ka se ka kuran sɔrɔ ka yiriwali baaraw kɛ Kango Musa ka seginna n'o ye Kango Musa seginni ye ka na so o bɛ tali kɛ dugujukɔrɔ nafaw la fɛn o fɛn bɛ yen n'o bɛ an ka jamana kɔnɔna na n'an bɛ se k'o kɛ k'an mago ɲɛ Kango Musa seginna in ale bɛna taa n'o sira ye n'i ye baara in ta k'a jateminɛ sa Mali kɔni yiriwali bolofara fosi tɛ bi n'o o kɛlen tɛ k'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ sigida yiriwa o bɛna tali kɛ maaw la maa minnu yɛrɛ bɛ yen n'u bɛ da u yɛrɛ la u yɛrɛ ka sigidaw la ka baaraw kɛ yaasa ka se ka baaraw kɛ sigi sen kan min ye subahana mansin n'o ye digitalisation ye ka taa se numérisation ma o bɛɛ lajɛlen fɛɛrɛw tigɛlen don a kɔnɔ min ye bolofara in ye a dɔ wɛrɛ fana bɛ yen o tɔgɔ ye sankoro ye sankoro sigikun ye mun ye an yɛrɛ ka maanifinya taabolo an ka adamadenya tabiyaw maa minnu bɛ yen n'olu ye maa mafalenw ye n'u bɛ ko kalama u y'olu bɛɛ lajɛlen ta sa k'o don sankoro in ale hukumu kɔnɔna na k'olu latɔbɔtɔ u jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ min ye yiriwaliko ta nasira fɛ maa kana jɔ o la Mali vert o kɛkun ye min ye dunkafa ka sabati min y'an ka sigidaw ye olu ka kɛ yɔrɔ ye yɔrɔ minnu n'olu bɛna na sanuya yɔrɔ minnu bɛ yen n'olu bɛna na kɛ maaw ni lafiya yɔrɔ ye yɛlɛmali ta nasira fɛ jagoko la sa u y'a yira sa ko kunnafoni taasira k'o fana bɛ a la o bɛ tali kɛ yiriwali kuntalajan na yɔrɔbaw jɔli ale ni sobaw jɔli ka taa se min ye falenbaw kɛli ma an ka jamana kɔnɔ minisiri sanu ye nin sɛbɛn in bɛɛ lajɛlen dan tigɛ nka ko k'a musaka a darawuli ka bon dɛ min ye 600 123 buruburu 3 miliyari wari la a kan ka bɛn o de ma o kɔrɔ sa ko n'i ye a kiimɛli yɛrɛ kɛ miliyari 1,369 o de bɛ ɲini yaasa nin waliyaba ninnu ka se ka sigi sen kan partenaire technique n'o ye baɲumankɛw ye minnu b'an ka jamana kɔnɔ olu tɔgɔ la sa Kassim Nyang na ale yɛrɛ ye PNUD ɲɛmaa ye an ka jamana kɔnɔ ni ale yɛrɛ fana ye olu ka furancɛla ɲɛmaa ye nin waati in na a ko nin kɔni nin walawalalen don nin sɛbɛn min filɛ nin ye Mali bolo maa bɛ se k'i jigi da nin kan ka se ka baara kɛ ni nin ye a musaka ko a n'a ko bɛɛ lajɛlen n'a lajɛ sa dɛmɛbaa jɛkulu la maa bɛ se ka don yɔrɔ min na premier ministre kɔni ye hakililasigi kɛ k'a yira k'a fɔ ko min ye nin ye an dɛmɛ k'an ka wara fa a kun ka k'i yɛrɛ bolo Mali yɛrɛ na i k'a fa nin na koyi k'a yɛrɛ jɔyɔrɔ fin kosɛbɛ dɛmɛjɛkulu olu na fara an kan ka se k'an dɛmɛ yaasa musaka minnu bɛ tali kɛ u ka taabolo la k'olu sigi sen kelen kan a kɔni ko a bɛ min dɔn nin tɛ taa wulikajɔ ni cɛsiri kɔ nin kɔrɔ bɛɛ lajɛlen k'i ka fan lajɛ i bɛ se ka min kɛ min bɛ se ka kɛ joona mun bɛ se ka kɛ waati nataw la ani mun bɛ se ka bila kɔfɛ k'u k'o lajɛ baɲumankɛ tɔnw olu tun bɛ yen lasigidenw tun bɛ yen
min ye premier ministre ye a ye bɛɛ lajɛlen fo i ka nali la min ye Sanu ka nin hakilina in ye ko a ka ɲi kosɛbɛ a bɛ se ka lawaleya wa nka fana a tɛ taa min kɔ o ye jamanadenw ka cɛsiri ye min ye général ye a y'a sinsin o kan bingali wale kɛbaaw olu b'u sɔn hali bi Gawokaw fɛ yen nin kalo in tile 15 n'o ye tarata tɛmɛnen ye a yera sa ko dugutaa mobili dɔ n'o bɔra Kajikaw fɛ yen k'i kunda Gunzere kan o chauffeur ni parantikɛ olu ye 5 don fiɲɛna ka taa ka mobili to koyi o y'a sɔrɔ mobili fan bɛɛ lajɛlen kɛra mugu ye maaw y'a yira sa k'a fɔ ko dɔw joginna min ye duguden dɔw ye olu kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko waleya in gɛlɛyara kosɛbɛ o don kelen fana na tuguni mobili dɔ nana ka bɔ sanubɔyɔrɔ min bɛ yen n'o ye Tahakakaw fɛ yen ye sanubɔyɔrɔ min yɛrɛ kuma ka ca Gawo mara la kosɛbɛ maa dɔw kun bɔtɔ don olu fana daw disi ka k'u mɔmɔ wari fana b'u k'o bɔ u y'a yira sa k'a fɔ k'u ye dɔw fana ba dɛbɛ dasi ka busan kɛ k'u can kosɛbɛ ka sɔrɔ ka olu bila nin waleya ninnu bɛ ka kɛ tuma min ye Gawokaw ye o dusuma kasalen don sabula olu bolo fɛɛrɛ ni dabali kan ka tigɛ sa sabula nin sira in an sɔnko Gawo ni maaw ma minɛ mobiliw bɛ jeni gosiliw bɛ kɛ sɛgɛsɛgɛliw bɛ fɔ wa jaabi kelen a ti sɔrɔ a la Gawokaw ko ko a ko ka lajɛ ten ko dɔ kɛra jɛɛrɛ mun sigira Mali kɔnɔna na sa yaasa ka parti politigiw kunkanko kuma fɔ n'an y'an da don a la a jɛɛrɛ kun cɛra Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen na maaw ka laɲiniw ma kɛ kelen ye sangaw fɛ yan olu ko k'u ka parti politigiw k'olu kɛ 2 ye min ye partiw ye u ka musakako ko k'o dabila n'i ma ɲɛ k'i bɛ parti sigi sen kan i ka sɛgɛsɛgɛ i ka bugunatigɛ ka dɔn nin waati in na yaasa jamana ka se ka baara kɛ olu ko ko parti politigiw ko k'u ka baaraw jɔ fɔlɔ ko fo furancɛla fanga ko ka se ka taa min ye laɲini 10 ɲɔgɔnna sangaw olu y'o kɛ marabolo wɛrɛw kɔnɔna fana na laɲini ninnu fana bɛ tali kɛ parti politigiw ka dulonniko la yaasa basigi ni lafiya ka se ka na o kɛra Kayikaw fɛ yen olu ka gouverneur ale ye ko latigɛli baaraw bɛɛ lajɛlen kan n'o ye kuncɛli ye Kayikaw ko ka parti politigiw ko k'u ci min ye musaka min bɛ d'u ma ko o bɔ yen pewu u y'a yira fana k'a fɔ ko statut de chef de file de l'opposition sɛbɛn min yɛrɛ b'o yamaruya ko k'o sɛbɛn yɛrɛ bɔ yen pewu u fɔ ko fana ko musaka fɛn fɛn bɛ yen n'o dira parti politigiw ma san tɛmɛnenw na ko ka sɛgɛsɛgɛli kɛ musaka kɛra ka mun kɛ chef de file de l'opposition musaka min dira a ma san tɛmɛnenw na a sera ka mun kɛ u y'a yira fana k'a fɔ ko min ye parti sirigili an ka jamana kɔnɔ ko fo a ka kɛ sira ye sira min ni gɛlɛya bɛ don a la kosɛbɛ n'a tɛ nɔgɔya yaasa i ka se ka parti sigi u ko sa ko min ye Kayikaw fɛ yen u ko ko olu kɔni bɛ laɲini min kɛ sa o ye k'a fɔ parti politique o parti politique n'i ma ɲɛ k'i bɛ sigi i ka $50,000,000 di yaasa i ka se ka i ka parti kura o sigili o baaraw kɛ Kayikaw u ko fana ko ka bɔ parti dɔ la ka taa parti dɔ la ko kɔni kan ka kɛ san 5 de ye n'i taara tɔ min na i na t'o la sa o jɔyɔrɔ la fo san 5 nin ye laɲini belebelebaw ye minnu bɔra Kayikaw olu fɛ yen b'a dɔn k'a fɔ fana min ye Mali fan caman fɛ laɲiniw kɛra ka taa nin sira fɛ ani jamana kɔkan na min ye nin ko in ye a bɛɛ lajɛlen bɛna bɛndɛgɛmɔ Bamakɔ yaasa k'a lajɛ sa jɛrɛ in yɛrɛ a laɲini kun ye min ye n'o bɛ se ka sabati parti politigiw kɔni Bamakɔ kɔnɔna na u caman y'a yira k'a fɔ ko nin ko in t'u fɛla ye jɛrɛ mun sigira tile 2 in kɔnɔna na kunun ni kunna sini u t'a la bi u t'a la sini u y'u ka kunnafonidiw kɛ k'a yira fana k'a fɔ ko waleya in ko k'a bɔ a kan ko sabula olu de ye parti politigiw ye kɛnɛ in a man ka sigi fiyewu ni olu yɛrɛ t'a kɛnɛ kan nka u yɛrɛ y'a yira k'a fɔ k'u tɛ se ka taa bi u tɛ se ka taa sini wa min ye jɛrɛ in ye fana ko u sen tɛ a la yaasa ka dɔ fara wolomasiri tabaw ka se kan barosigi o tun bɛ sen na wolomasiri tabaw olu ka pankuruntigiw ni ɲɔgɔn cɛ Mali Burkina Niger nin tun y'o siɲɛ fɔlɔ k'a kɛ k'a daminɛ nin kalo in tile 14 na ka na se bi la sa bɛn kɛra min kan o ye sɛbɛn belebeleba ye sɛbɛn min bɛna n'a to wolomasiri tabaw u ta n'u bila pankuruko ta nasira fɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka baaraw kɛ min ye wulikajɔw ye a kɛ waatiw a n'a kɛcogo ko da tɛ se ka don o la ka fɔ maa ye nka min kɔni kɛra o ye k'a fɔ bi AES a pankuru bɛɛ lajɛlen da dɔnna a pankuru kan ka baara kɛ cogo min o waatiw dɔnna nka min ye kibaruya n'a dicogo ye ko o na to dogo la bɛɛ lajɛlen ye laginɛkaw fɛ yen kɔkan kibaruyaw nasiraw la u ka jamanakuntigi kɔrɔ n'o ye Musa Dadis Kamara ye a yɛrɛ sa k'a fɔ k'ale ka kiiri kɔni kun kɛra salongo san 2024 kiiri ale kɛlen kɔfɛ sa Dadis yɛrɛ kɔni kun bilara kaso la nka an y'a ye k'a fɔ ɲinansan in kɔnɔna na sa yafa kɛra ye jamanakuntigi fɛ u ko ko Musa Dadis a bɛ y'i sen bɔ a kɔnɔ kɔrɔ sabula a man kɛnɛ a taalen don furakɛli la nin waati in na Marokokaw fɛ yen
kibaruya in kɔni min ye kunnafonidilaw ye olu y'a sɔrɔ a ka denbaya maaw fɛ nka min ye jamana ɲɛmɔgɔw ye olu ma sɔn k'u da don kibaruya in na Dakarikaw fɛ yen Macky Sall ale tɔgɔ bɛ ka na tuguni kunnafonidi gafe minnu bɔra tɛnɛn ni tarata u bɛɛ lajɛlen y'a yira sa k'a fɔ ko Macky Sall k'a tɛ se ka to ten min ye PASTEF maaw olu ka wasaden dɔ ye n'o ye Guy Marius Sagna ye ale ko Macky Sall kan ka wele ko a ye jamana janfa ko min ye Haute Cour de Justice ye o k'a wele a ka kiiri sabula k'a ye waleya minnu kɛ ko da tɛ se ka don a kuma yɛrɛ la k'a dara wuli ka bon Sudankaw fɛ yen min ye Sudan ye avril kalo tile 15 tɛmɛnen o kɔni tun bɛ Sudankaw kɛ sa u ka kɛlɛ min wulilaw fɛ yen kɛlɛ min ni jɛkulu marifatigi dɔw kɔni nana bi u ka jamana kan sa n'a fɔ o ma ko groupe de soutien rapide o san 2 tun ye o ye nka nin waati in na a yɛrɛ k'a fɔ sa ko Sudan yɛrɛ kɔni kɔnɔ degun bɛ yen nka min ye sɔrɔdasilakaw minnu yɛrɛ bɛ yen n'olu lakodɔnnen don jamana fɛ olu kɔni sera ka faaba minɛ ka yɔrɔ caman minɛ n'o ye pankurunjigikɛnɛ ye lakana k'o sabatili daminɛ dɔɔni dɔɔni Amnesty International k'ale y'a ɲini sa Mozambiquekaw fɛ u ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ka ɲɛsin waleya ma waleya min bɛ yen bi ko n'o ye jo sariyaw lasago sɔsɔli ye ka kɛ n'u ka kalata tɛmɛnen ye octobre kalo tile 9 min ye kalata ye o kun kɛra olu fɛ yen san 2024 kalata in nana wolo ko la ko minnu n'olu ye maa 3,000 ɲɔgɔnna olu kɔni caman maa 300 olu fatura waleya in senfɛ min ye maa 3,000 ɲɔgɔnna ye olu joginna Amnesty ko k'o sɛgɛsɛgɛ Faransi nanzara jamanaw ani États-Unis olu bɛ tibitaba la yaasa min ye Ukraine ko ye kɛlɛ bɛ ban cogo min kunungo Vladimir Putin ale ye lamɛrikɛn jamana ka maa kɛrɛnkɛrɛnnen bisimila a yɛrɛ y'a yira o senfɛ sa ko min ye nanzara jamanaw ye n'o ye Europe ye k'olu t'a fɛ kɛlɛ in ka ban koyi u bɛ marifa feere Ukraine ma u bɛ marifa san min ye maramafɛnw ye u b'olu san wariw u bɛ k'olu ŋanamu ko wa ko kɛlɛ in banni k'a man d'u ye a ye a yira lamɛrikɛnw ka maa cilen na ka na ale fɛlaw ye min ye bi Faransi yɛrɛ kɔnɔna na min ye olu maa kelenw ye Macron ale y'olu bisimila min ye Américain ka secrétaire d'État n'o Marco Rubio ye ale kɔni cira ka na sa Donald Trump fɛ yaasa ka se ka nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen ka na ɲɛfɔ min ye kɛlɛba in bɛ se ka sɔrɔ cogo min na o waati kelen min na Faransikaw ni nanzara jamanaw bɛ ka bisimilali kɛ min ye Vladimir Putin ye Qatar émir o tun bɛ ale fɛ yen bisimilali ale fana y'o kɛ Brésilikaw fɛ yen Brasilia u y'a yira sa k'a fɔ k'olu ka jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ minisiriso min bɛ yen maa minnu bɛ yen n'olu kɔni ye degun sɔrɔ kosɛbɛ olu y'a yira sa k'a fɔ ko u ye wulikajɔ kɛ yen kuranko n'o ye kuran min bɛ sɔrɔ taji yɛrɛ fɛ ko k'o bila koyi ko yaasa bi waati yɛlɛma kɔlɔlɔw ka kɛ n'olu ye ko Brésil k'i taabolo falen ni maa ninnu kɔni nana sigɛ sa ka se ka Brésil yɛrɛ jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ minisiriso k'o dalala fa tewu k'a yira k'a fɔ k'u tɛ wuli ka bɔ yen ko fo fɛɛrɛ ka sɔrɔ walima jaabi kɛrɛnkɛrɛnnen o ka di u ma balontanko ta nasira fɛ dolatira dɔ bɛ yen ko Aaron Bukeza ko ale yɛrɛ si bɛ san 28 na ale kɔni fatura sinikaw fɛ yen etazi jamanjan belebele min bɛ se fo 11 ɲɔgɔnna ma a binna ka bɔ o de sanfɛ ka na firi araba tɛmɛnen sinikaw fɛ yen Fédération Gabonaise olu y'a yira sa k'olu kɔni ka dolatira don min ye maa kofɔlen ye ko fo sɛgɛsɛgɛli ka kɛ waleya min y'a to a y'i to etazi 11nan sanfɛ k'i yɛrɛ yuru ka i bɔ k'i bin k'o ka ɲɛɲini k'o dɔn min ye nin waleya in ye sini ɲɛmaw olu fana ko sa ko k'a lajɛ sɛgɛsɛgɛli o ka sigi sen kan yaasa nin ko in a bɛ se ka ɲɛdɔn cogo min na Donald Trump ko a ye Elon Musk kɔni bali a ka ye ale yɛrɛ ka jɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen n'o kan ka kɛ Pentagon mɔgɔw fɛ mars kalo tile 21 ko a kun y'a bari ko a ka y'o kɛnɛ kan min ye Donald Trump ye a bɛ ka baara minnu boloda nin waati in na a ka ni maa mɔfɔlen n'o ye Elon Musk ye k'a bɛ k'i yɔrɔ janya la nanzaralakaw olu ka o fasiri kɔfɛ sa min ye lamɛrikɛnw yɛrɛ fɛ yen u ko ko fɛɛrɛw don fɛɛrɛ minnu don sa ko min ye Trump ye ani maa min bɛ baara kɛ waati min o gundo o b'a kelen de bolo n'an seginna ka na Mali kɔnɔ an bɛ taa bingalikɛla dɔw tɛgɛ sira ka da olu kan min ye Senu polisiso maaw ye k'a fɔ Korofina polisiso maaw n'o ye commissaire principal de police Bakari Kulubali a n'a ka dankan n'o o ye Mawurani Ulu de Aje olu y'u boloda maa 3 kan maa 3 in kɔni olu minɛna nin kalo in tile 13 n'a tile 14 wulikajɔ senfɛ wulikajɔ min n'u ka sɛgɛsɛgɛlikɛlaw y'o boloda a yira sa k'a fɔ maa ninnu kɔni bolodara maa minnu kan
min ye bamanan marifa tilalen pistolet o b'u bolo a n'a a kisɛw n'a marafaw moto fana o yera u bolo a yira sa k'a fɔ ko min ye polisiw ka nin wulikajɔ in o kɛra maa dɔ de kɔni ye waleya dɔ ye n'o ye bingali ye k'a ye k'a fɔ ko dɔw bɛ kamalennin dɔw bɛ yen u bɛ ka bin kamalen fila u bɛ ka bin kamalen dɔ kan a ka so o kɔnɔna na nafajikaw fɛ Ferekɛnɛni u ye wele bila sa 2h du matin polisilakaw ma polisiw y'u senfa biribiri ka na kɛnɛ ka ye u sera k'u boloda maa dɔ kan min ye commissaire de police Isa Kuma ye ale n'a ka cɛdenw sera ka bingali a bali sikanama fɔlɔ dɔ bɛ yen n'o tɔgɔ ye ko Aka si bɛ san 19 na u y'ale minɛ marifa tun bɛ ale bolo a n'a chargeur ale fana y'a yira sa k'a fɔ ko maa wɛrɛ bɛ yen k'ale kelen tɛ dɛ ko kabini kelen o kana baga ale ma ko Ise ko fana bɛ yen o kɔni o y'i senfa min ye maa wɛrɛ bɛ yen sa o si bɛ san 30 la u y'o o fana dɛrɛ ka taa n'o ye ni maa ninnu bɛɛ lajɛlen sa kin kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen kɔni b'a dɔn bandiw don vagabond don olu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sa DT n'o si bɛ san 35 la o fana minɛna waleya in hukumu kɔnɔna na ni maa 3 bɛɛ lajɛlen polisilakaw olu y'o minɛ sa k'o di tribunal tigiw ma wale in kɛcogo ko o ɲɛna kosɛbɛ sabula bingalikɛlaw ni marifa ye su dugutila fɛ o ma ɲi dɛ olu mana don n'i ka da cɛ i ka ko bannen fala ye kiba ninnu ko k'o ti ba dugutila yaala la émission baara dɛrɛgɛtɛman so olu t'o kɛ taa so le da fa wɛrɛ fɛ nin kamalen ɲana u n'u nɔbɛ contrôleur général de police Yusu Kone ale ko nin ŋaniya ɲɔgɔnnaw ni nin wulikajɔ ɲɔgɔnnaw ale b'olu sinsin min ye Korofina polisiso ye Korofina Nord ko k'u fo ka wulikajɔ la baara ko a kɛcogo k'a ɲɛna kosɛbɛ o la sa an bɛna Seko ani Dɔngo ale kɛnɛ kan Seko ni Dɔngo Fatumata Kulubali FC mars kalo ale de kɔni tun y'o denba ye o denbaya hukumu kɔnɔna na sa 8 mars kɛrɛnkɛrɛnnen Fatumata Kulubali FC ale ye o barosigi kɛ bi barosigi in kɛra sa u b'a fɔ yɔrɔ masa ko faculté université faculté a kɛra o kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen b'a fɔ yɔrɔ masa ko ENA kɔrɔ min ye sinima o jɔyɔrɔ maanifinya ko la ani yiriwali ko la Famara Berte ale tun b'o kɛnɛ kan an ka jɛ ka o jaw filɛ Seko ni Dɔngo san 2025 a ye kalandenw munafa kosɛbɛ kalanden minnu bɛ Seko ni Dɔngo kalan hakaja ani sira wɛrɛ maaw o de kadira kɔnɔ musow ka kalo marisi kalo denbaya dira Seko ni Dɔngo musoba mun ma Fatumata Kulubali n'a bɛ wele ko FC a y'a ka conférence belebeleba filanan kɛ ka ɲɛsin faculté de droit public écoledenw ma kɛnɛ mun kɛra dɔnta karali yɔrɔ belebeleba ye ka ɲɛsin kalanden ninnu ma. Bon, ne kɔni fɛ ni hakilina min taara an ka jamanakuntigi fɛ bon c'est une très bonne idée parce que a b'a to an b'an ka culture valoriser an b'an ka tabiyaw dɔn en plus ka a bila ba la quoi. Bon, a bɛ nafaba de lase anw étudiants ma parce que comme général d'armée Assimi Goïta ale a décidé nin san 2025 na ka journée culturelle dɔ organiser a diyara n yɛrɛ de a bonyana ma parce que a ye nafaba de las'an ma avantage ba. Ne ka appel ye k'a f'u ɲɛna de ko baara langolo tɛ yen mɔgɔ langolo de bɛ yen nɔ muso ye cinéma kɛ o i ma cinéma kɛ o n'i ye mɔgɔ langolo i ma n'i sen don fɛn fɛn la a bɛ kɛ fɛn langolo de ye donc an b'a ɲini somɔgɔw de fɛ u ka baara in faamuya u k'a faamuya k'a fɔ k'a ni baara tɔw bɛɛ lajɛlen ye kelen et u ka chance di a amour bɛ mɔgɔ minnu na u ka na u ka nin baara in kɛ walasa k'u ka talent k'a yira diɲɛma la ka Mali seko a n'a denw ko k'a lasana yɛlɛ. An ka jamana Seko ni Dɔngo minisiriso tɔgɔ la fo ka taa se kalanso FDP ɲɛmaayasow bɛɛ lajɛlen sewara ka sanga ni jamanakuntigi ka nin hakilina ɲuman in ye hakilina min bɛ dɔnnibagabaw ni kalandenw bila ɲɔgɔn na kalandenw ka nafa ni bɛɛ lajɛlen ka sewa kama. Jamana ɲɛmaaba n'o ye général d'armée Assimi Goïta a ye san 2025 kɛ année de la culture o kɔnɔna la a y'a o tiɲɛtigiya n'o bilasirali di ministre Mamu Dafe ma n'ale ye Seko ni Dɔngo ministre o fana ye hakilinaw ta k'a fɔ kalo o kalo u ye jamana culture mɔgɔba dɔ kalo sɛmɛ o tigi la o sɛmɛli kɔnɔ mois de mars sɛmɛna musow la parce que mois de mars ye musow ka mois ye o de ye Fatumata Kulubali FC o sen fɛ a ye conférence fila de bolodalen don k'a ni denmisɛnninw gɛrɛ ɲɔgɔn na
ani seko ni dɔnko denmisɛnninw ani okɔlidenw. Marsikalo denba seko ni dɔnko tigilamɔgɔ musoba in tanti FC ye kalanden ninnu wele u ka dɔ fara cɛsiriw kan ka taa baara sira fɛ i n'a fɔ ni kɛnɛba ye kumakun ye mun ye musolakaw jɔyɔrɔ seko ni dɔnko yiriwali sira fɛ sinema ani audiovisuel la an ka jamana kɔnɔ. Ne ye min fɔ bi walanda la an ka tabiyaw an ka seko n'an ka dɔnko tagali ɲɛ seko ni dɔnko ye anw yɛrɛ ye o ne yɛrɛ jɔlen filɛ nin fɛn fɛn bɛ n'a bɛɛ ye seko ni dɔnko ye Mali ta yɔrɔ wɛrɛ ta tɛ Mali ta donc ni fɛn fɛn n'a bɛ dilan a dilanbagaw de bi yan o dilanbagaw k'u cɛsiri o dilanli la an kana an yɛrɛ renier an kana jɔ an yɛrɛ la an kana ɲugun an yɛrɛ la an ka k'an yɛrɛ fɛ fɛn fɛn b'an bolokɔrɔ nafa de b'a la mɔgɔ wɛrɛw bɛ n'a ta yan ka taa bayɛlɛma jamana wɛrɛ la ka tila ka n'a feere a ma mɔgɔ wɛrɛw b'a ɲini k'a hakili yɛlɛma denmisɛnninw n'a si hakili kana yɛlɛma bɛɛ ka to i la bɛɛ ka kɛ kelen ye bɛɛ k'i bolo di ɲɔgɔn ma bɛɛ ka baara kɛ yaasa seko ni dɔnko a bɛ ŋunafan cogoya min na jamana kɔnɔ bari jamana wɛrɛw ɲɛbɔlen don an fɛ n'anw bɔra ka taa jamana wɛrɛw la an bɛ kɛ min ye tanti bɛɛ y'o ye o. Marsikalo denba seko ni dɔnko tigilamɔgɔ musoba in tanti FC ye kalanden ninnu wele u ka dɔ fara cɛsiriw kan ka taa baara sira fɛ i n'a fɔ ni kɛnɛba ye kumakun ye mun ye musolakaw jɔyɔrɔ seko ni dɔnko yiriwali sira fɛ sinema ani audiovisuel la an ka jamana kɔnɔ. lajɛlen dafa sa min ye Vabara Berete ale bɔra sisan Sinabefu maaw olu jabala la a y'a yira na sa k'a fɔ ko min ye Sinabefu maaw ka grève tile saba grève in ye a baaraw kimɛli kɛra bi tile ta kimɛliw kɛra u y'a yira sa k'a fɔ ko alamisadonya in na bi Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ u ka tɔndenw u ye baara in kɔni sabati sabula min ye gouvernement ye u n'o ma bɛn laɲini 15 o de tun bɛ Sinabefu maaw bolo ka ɲɛsin gouvernement ma min ye u ni gouvernement ka kumaw kɔni ma ɲɔgɔn sɔrɔ sabula olu ko k'u jɛɲɔgɔn minnu bɛ Bank of Africa Ecobank kɔnɔna na n'olu minɛna dɔgɔkun damadɔ in tɛmɛnen na sa ko ka olu labila Bamakɔ san Famara ko min ye grève in kɔni ye a nɔ yera yɔrɔ caman na kuma tɛ ACI 2000 la o min ye bankiw jabalaba ye ko yen kɔni ko tun ka suma kosɛbɛ bi Bamakɔ kɔnɔna na yen min ye guichet automatique ye olu datugura a bɛ fɔ min ma ko service minimum ka baara ɲini kɛ yaasa maaw bɛ se k'u mago ɲɛ bankiw la cogo min na Sinabefu jabala kɔni maa minnu bɛ yen n'olu bɛ o kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko o baaraw si ma se ka kɛ nka ko min ye banki dɔw ye olu ye baara kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'i taara banki min n'o ye BDM ye ale baarakɛla minnu bɛ quartier du fleuve la ko olu ye baara kɛ min ye Bank of Africa fana ye o fana tɛ Sinabefu la olu ye baara kɛ ACI kɔnɔna na ko jama kɔni tun bɛ olu ka bankiw da la maa minnu fana bɛ yen n'olu ye taji feerelaw ye Orix Shell ni Total n'o bɔra la ko min ye taji feere yɔrɔ tɔw bɛɛ lajɛlen olu kɔni dayɛlɛla sabula olu ti Sinabefu kɔnɔna na a yirala sa k'a fɔ fana ko min ye Sinabefu maaw ye u ko k'u ka nin grève in n'o ye tile 3 ye o mana ban u bɛ tila ka kura wɛrɛ da don tuguni kalo tile 22 ka t'o fana kun fori kalo tile 26 k'a yira sa k'a fɔ min ye Sinabefu ye u ko ko sen ta ko o tɛ grève ye grève mun n'olu bɛ ka sara ɲini dɛ ko sen ta kɔni u ka maa minnu minɛlen olu bɛ se ka bila cogo min min ye Confédération syndicale des travailleurs n'o ye CSTM ye olu maaw olu kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko grève mun filɛ senna nin ye olu sen t'a la bi u sen t'a la sini u ka tɔndenw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ u k'u ka baara kɛ bankiw olu kɔnɔna na min ye Gijo Ogotomburumuni ye ale ye min ye ninnu ka Sinabefu secrétaire général ye a ko ko olu kɔni b'u kɛlɛkɛbolo kan dɛ f'u ka cɛden ninnu ka bila n'olu ma bila nin grève minnu filɛ nin ye o na to senna sabula o de olu ka kɛlɛkɛ bere nin waati in na ka ɲɛsin sariya ma sariya min olu bolo u kun kan ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ka ɲinini kɛ yanni k'olu ka maa 2 in minɛ ka bila kaso la min ye laɲini tɔ 15 ye u y'a yira sa k'a fɔ k'u na fɛɛrɛ sɔrɔ olu la waleyali la nka u kɔni bɛ grève jɔ ni min ye u ka maa minnu bɛ yen n'olu bɛ kaso la n'o ye Ecobank maa minnu minɛna énergie ka problème kɔnɔna na ko n'olu bilara tuma min na sa k'u yɛrɛ na se ka baara kɛ nin bɛ dan sigi an ka wulada in na kibaruyaw la kibaruya mun dira ma Falaye Keyita ale ni Kiba Jalo fɛ ani ne yɛrɛ n'Ala sɔnna ma nɛgɛ kanɲɛ 21 an na baro sigi bi office de moyen bani ale ye sɛnɛ taabolo kura mun fɔ sɛnɛ bɛ se ka kɔkɔrɔma don cogo min na an n'an da don o la nɛgɛ kanɲɛ 21 ni o dafara cew Santoro ani Karante la ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn radio Santoro min ye Ture n'a ka cɛdenw ye k'u fo k'u waleɲuman dɔn ka Sanga bɛɛ lajɛlen fo a Tɔnɔmadadugu n'a Bolomadadugu maa maa bɛ yen
ko an olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ san kɔnɔna nin baara in na k'a bɛɛ lajɛlen fana fɔ k'a waleɲuman dɔn a k'an bɛn nɛgɛ kanɲɛ 21 ni ala n'a kira sɔnna a ma fala ye i keta keba i jalo. Pour identifier son numéro Move Africa Malitel, c'est très simple. Entrez le lien de la plateforme d'identification dans votre navigateur. Ensuite, entrez votre numéro de téléphone sans espace. Ensuite, entrez votre code de vérification reçu par SMS. Entrez vos informations personnelles, prénom, nom, date de naissance, numéro de votre carte Samina,